Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma Malion. Nous avons mɔgɔw en ligne. Ma ɲina o fɛ vraiment a ka vidéo a ka partager, a partager. A ye cœur caman bila a ka j'aime a ka o caya kojugu. A ye cœur caman bila a ka j'aime caya kojugu. Vraiment. Nouvelle bɛ yen, remaniement ministériel dɔ bɔra ka kɛ sisan an bɛ wagati min kɔnɔna la. N'o ye bi samedi 1er juillet MINUSMA taara MINUSMA ka mandat banna remaniement dɔ fɛnɛ o kɛra remaniement a kɛra remaniement kɛra k'an ka sɛrifikɛ fo Sheikh Sherif Tiyami Hayidara kabako fura tigi ala ye sɛrifikɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rɛndimi kɔdimi sɛrifikɛ ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 donc je veux le maximum de partage yani nganda do ala yani nga analyse ke je veux vraiment le maximum de partage voilà pour que nganda do ala nyebe nga téléphone me ka sonner yoro bela surprise ni ngara surprise de tiela anchi kunsigile denene amutini kalama mo c'est-à-dire en tout cas ne ra kono musigile denay mais maintenant nda do ala brièvement avant d'avoir vraiment tous les données. Est-ce que vous voyez? Donc, quand ce que tu as fait, mouvement victoire régulière présent bas, à folie belébélé, à bien, est-ce qu'il y a un politologue, faux info, États-Unis, quand guide la jo, Sako, Djala Koroji, on a un tchèdon, est-ce qu'il y a un pensobaka ou faux, quand gabonga ou faux. Au temelengo, quand on a kutubu nanga wale faux, chagou la sanakane belébélé, avec ce quoi teta, te mochi. Mais koko na gilara maliko la oulibeka ka segre, ka chèque ça la faux, kanjalo, aller les failles, c'est koudaouda kanjalo, faux info, tout va pour Murke ka kuma amanjani mogo munu mogo ba la amaw ka numéro dauma inboxu konnala. Est-ce que vous voyez? Donc allez-y, je veux encore le maximum de partage. Je veux le maximum de partage. Maléo mena nga tien do sikima. Est-ce qu'il y a famu? Vraiment je Kurate salam alaikum. OK. Donc, m'balmao, Ahmedou, on a émission, on bé par là, Asmi en bête à surprise là, Shogel en bête à surprise là, est-ce qu'il y a femme? M'balmao, remaniement aurait bolé flène kake. Remaniement mi, na kera avec le dieu Shogel Asmi. M'balmao, aye Asmi fou, voilà Asmi Rorain. M'balmao, Asmi dana moué. Asimi kangelen tigi ni ya me ko nege yoro imana nege bla gangara ate foi fie ni nege kante nege be kangelen ro ne fie asimi kangelen tigi wa komunu be sena jafa munu be sena billahi we na masafara minun ku fle asimi na masafara ayi pa kuna ka be éviter asimi ni shogel wallahi wolo be yoro mulo balmo gasama kunu kana gasama nunu nana ni plan mien pour que le Premier ministre démissionne à plan à échouer. Asimini Shogel au boulot, ben on de fort. Wallahi Malibidia, à Ben Ala Negracha Malibidia, est-ce qu'il y a femme? Et bah, il y a gouvernement na ministre Chaman Tara. Au corote, et bah, le gouvernement, c'est qu'il y a choix code. Est-ce qu'il y a femme? Choix, moi, mon seka affaire que, Watimina, et bah, il y a président du Premier ministre Ubeski. Ou bien faire ka barake kanani mogo munu be se ka o barake wati iba ye kafo mbalo na akli kumala wallahi ne dara la bi mogo ba kuma fore mene to dara la bi ko asimi mene la me wallahi yere fote ndara la wasimi me la me mena preuve na daludi awma comme l'ici a complète amulo mbalo ne rega recommandation na akli bala bilan côté, j'ai été le premier activiste. Mi énergie ni minko keleke. Et si y a famu. Ministre au Tagara. Flana, nere a demandé na wakli bala. Suivez avec moi. Moi, ministère de l'énergie. Ani mine. Ministère de l'énergie de l'eau. Ani mine. Moi, séparé ka boyona ka ministère fla boyona. Moi, parce que ministère B, domaine grima on est beau. Est-ce qu'il y a famu? Confiez-le à ministère ou là. Ka kuranko ministère ani sanu ani dugujukoro nafolo ministère
Ngo ka séparer ka bon yona na akli bala. Je suis le seul activiste mo mi a demandé. Bon balma ore mani mami kera wallahi. Ouyenga doléance ta en compte. Ma fo dore kamare ma bara de do expérience bene la gouvernement barala. Gouvernement barala billahi expérience bene la. Ne de la ka bara ke boîte do kono ma don quoi. Ça dit ma don ministère de l'énergie ani mine a portefeuille fla ka green tellement ni a portefeuille fla ka a di mo kele ma billahi activité dessert. Bon ye ministère ou ya claf fla est-ce qu'il y a famu ou ye énergie ani o ou yo di doma ngakli ta to la ko fe me kla kana liste complète ou ye mine fene ou yo di doma wallahi ne une proposition ou ya proposition ta na akli bala je suis le seul activiste mo ko mi ya proposition on me kuma chama fo billahi madore fo ne tenan sigin on me kuma rezo ga kuma ka dinere me kuma parce que ne droit public de ke état jamana marali a gestion en notion de benela est-ce qu'il y a famu a famu ya bena donner a bena me kuma no de ne ko ka ministère in cla donc na cla ça il va le ministère des mines c'est ça est-ce que vous voyez ama a partager benga vidéo si allo mais attendez courage abado ministère des mines ministère fleur il va y avoir force ça ministre mblalo la aller venir concentrer uniquement aba concentrer à bara bébé sanu dugu jukoro nafolo mali be se ka nafa sɔrɔ mali be se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min na a bɛ ni ɲɛsin mali ka intérêt sanu na pétrole lithium a ka baara bɛɛ bɛna bɛn o de ma exclusivement wa n balimaw nin ye kurantigɛ wallahi n bɛna fɔ n k'a nɔgɔyara sisan u ye min bila sisan exclusivement u ka baara fɛnɛ bɛna kɛ ministère de l'énergie et eau ji ani courant ni ji donc ale ka baara fɛnɛ bɛna bɛn exclusivement ah mɔgɔw b'a la ko volume ah c'est bizarre mɔgɔw bɛ ka fɔ volume ne bolo volume dun ka ɲi dɛ volume b'a dan de la là ça c'est bizarre volume b'a dan de la est-ce que vous voyez volume bɛ a dan de la quoi volume b'a dan de la donc i b'a ye k'a fɔ ministère de l'énergie ale ka baara bɛna kɛ dɔrɔn k'i concentrer Maliens bɛ se ka courant sɔrɔ nɔgɔya jumɛn na énergie solaire bɛ se ka développer cogo jumɛn na énergie éolienne o bɛ se ka développer cogo jumɛn na est-ce qu'il y a faamu donc ministère ale ka baara bɛna bɛn o ma énergie ani groupe carburant koɲɛ ninnu groupe ɲɛnamaw bɛ se ka na groupe kɔrɔ minnu nana minnu y'a to olu ma se ka Maliens ka besoin satisfait Gawokaw ka courant ko est-ce qu'il y a faamu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ n kɔnɔ Moptikaw ka courant ko Bayangarakaw ka courant ko au ministère, il va être qu'à faut aller venir y occuper au trône de là. Donc, les propositions, wallahi, vous avez une proposition en compte. Nous avons ministère de l'énergie, en mine, qu'à séparer, et c'est à femme donc, au barakera, ministère, ça dit, moi, quel est le ministre, quel est le sa mine, kuna. A te faut gérer les mines d'orange. Sans nous, on a voulu aller nous drones gérer. Oui, donc, ministère, quel est le fene, uniquement énergie, comment. Donc, au fenêtre, il faut gérer ni énergie, est-ce qu'il y a femme. Donc, on est simple, un balmo. C'est-à-dire, Allah est Mali Kissi. C'est-à-dire, Allah est un gouvernement, Allah est un wolo. Balmo, wallahi, on keleme ga janfa mi on labe PM kama. Parce que PM ga janfa labe ni te PM kouere. C'est comme il veut faire assigner de atteint. Assigner premier ministre, il n'y a pas de femme. Chomina. Ni mɔgɔ min nana k'e b'o tigila mɔgɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ k'i b'olu bila ɲɔgɔn na bilahi e ye jamana cila de vraiment Assimi diɲɛ don o don Assimi bɛ ka hɔrɔnya juru de don anw na diɲɛ don o don Assimi bɛ ka ko de kɛ min b'a to a kanu tɔ bɛ to anw dusukun na min b'a to an ma nin di Assimi kama wallahi nous sommes prêts ka an nin di pour que ka Assimi k'a kisi ka bɔ juguw bolo ka Choguel k'a kisi ka bɔ juguw bolo wallahi bi on dara la malikura be jo wallahi abe jo saraka foi tala wa conseil fɛn dira Assimi ya conseil kelengele aya bɛmɛ wallahi Assimi aya niundo aya jugudo meeting me shwera Assimi ya enseignement tiré an be ka strana minye olu make no ye mɔgɔ be mɔgɔ la n'olu kun image yera gouvernement in kɔnɔ a kun be mɔgɔ la ɲɔgɔn gouvernement in na mais olu ma ye Assimi me malien fɛ wallahi malien et tu as Assimi juru douana Assimi juru douana Assimi même malien fait est-ce qu'il y a femme
wallahi Assimi me malien fait mesegi sari Assimi me mirini peuple Shogel be mirini peuple nunu nga dio mo tisse ku séparer wallahi nunu nga dio mo se ku séparer séparation me saka bo ala kelene la wa ala ba do be mali jode la wa ala tout labla ala tout to jamfa kono billahi ala tout to jamfa kono nala est-ce qu'il y a famu vraiment malien 600 ministre tagara équipe kura de kangana pour que Barabe damne Barabe ta à 200 à l'heure il faut que ça baraka ta à 200 à l'heure malien en bere kan clean ça en be kan jogonya en be kan yuruku dabla angata barake orola erla ngana erla anga barake Mali jo wakati restera a Mali be retard mina plus de 30 ans a retard wallahi nan sona am se ka retard refait plus de 30 ans de retard nan sona ama nga retard billahi ama refait nan sona am 30 ans retard mina wa foy fanga foy ti se ka Mali libérer ni Assimi ni Shogel ga fanga inte olu fla de be Mali libérer billahi Mali forces armées ay keleke billahi ama ko armée akana ko shi Abel ala salir ni Assimi wole blatron aka wole bla ko les volontaires comme nous meta patrie défend na matan to di aka tikana Tchempalmo Assimi a seke est-ce qu'il y a famu Assimi a seke a toy malien on fanaga Assimi nga juru de sara wallahi malien ko kaka fenga ake anwa ka France gen anwa ka ministre gen est-ce qu'il y a fond anwa ki mefie munu me fega jamfatike kana ka premier ministre kodo yoma Assimi peuple la me ay baraka ni peuple de wa chef la tege Mali présent ni Assimi al Assimi ngoka ti présenter on ira de beta ka deli aka présenter Assimi fangay wallahi ti saka bala ibeta fangay ibeta na de fo 2030 ibeta na fo 2030 anti fallait présent fo là billahi Assimi fallait présent fo là na yi Assimi élection ke na mi tana ya mi ko erebe shiere be claire vraiment ko billahi achete kama tani ma jebe fanga déstabiliser klonge bana amogo be dron Assimi ni ko fait état d'urgence à décréter est-ce qu'il y a famu état d'urgence décrété anga temena nga baraye ay état d'urgence décrété c'est ça anga temena nga baraye anga tanaye wallahi c'est-à-dire kani kofle avance dron peuple malien baby ko bi ame wakati mkono wallahi amiko Assimi anti jamfa ni yelema Assimi alla totura mko kele ne be na mara sila so ko billahi mko kele parce que ye horon ya juru toana an fait la yini ya beke e chawo me munge ki soutenir ko anti sege sarao anti sega foi ke ne soutenir te atoy sisa ame fengele me demander oui, Assimi qui a écrit to pratique d'obékake, au pratique de dorere, na agli bala, système munu, ka fo kame warbo, koka stade ou bien ka yoro fangu lu dabla. En même temps, war di bay, ka war di mugoma, ka war fosugu mugoma, président ibe fereke, au ko e noto lare, wallahi note gantra note. Mais ni se mimbiye, ika se ko seke, pour ko be dabla, fanga ngana to tien yoro sera on te fait. Tien yoro foi de kake fangaina parce que système ngera ka 26 mars fa na meeting ratera avec des artistes ani flana ka artiste impliqué la t-shirt ni wardiu Assimi me fait ka fereke fuka sur le système dana on bi fait kana wardama on bi fait kana samdama on bi kwanti labla war côté sanote pour que jugu kana critiquer yoro sorana pour que jugu kana tungoro soro ana Assimi ni Shogel mo be ga fo Kaitana, il faut 2030, 2050. Tu vas vous donner un toro élection. On va élection. Sunjata a maraga élection godoa. Damozo a maraga élection godoa. Biton yuga maraga élection godoa. On va élection. On est prêt à vous suivre. N'importe où. Wallahi, ambe auko. Ambe auko est-ce qu'il y a famou. Voilà. Donc, balma kaufo kau bargada balma kena ou dengado. Amara silane commentaire follow pour affirmer notre soutien au président Assimi Goïta et à son gouvernement et à son premier ministre Dr Shogel Kokala Maïga. ala fon femena ni manga ni yonche ala ka ukisi oma ala ka ukisi jugu toroma ala ka ukisi samaratigu toroma ala ka ukisi nafigi ni jamfachi
soli fana jahiliw tɔɔrɔ ma balima n bɛ video in bila wallahi ala ka bɛɛ kisi janfa ma Assimi ni Choguel a ye taa ni baara ye billahi a m'aw kɔ on est derrière vous jusqu'à 2050